Ntimbe kuma wati ma seka doko ida tola. Ai e ken yare wati ma seka doko. Sen kuma la. Ngo ida tola. Ah, non, kana ida ti woni seka kuma yare. 91 na yo boyi jila. Bon, anti cerveau. Ma boy bismillah voilà. C'est l'histoire. Mais tu dois apprendre l'histoire de ton pays. D'accord, il kakane? Ça va. Comme tu dis. Bakary, lui, là, avec les politiciens, il doit avoir un petit contentieux, quoi. Voilà, ouais. Allez, les politiciens, ça, je ne sais pas. Je vais faire un grand débat entre Bakary et les politiciens du Mali. Parce que lui, là, pour tous les problèmes du Mali, là, c'est les politiciens. Il y a fait même aux politiciens. Oui, mais nous... Mais en 91, il n'y avait que deux assassins, il n'y avait pas de parti politique. Même si les partis politiques existaient, ils étaient en clandestin. Il n'y avait qu'un seul parti. Il y avait l'Union nationale des jeunes du Mali, l'Union nationale des femmes du Mali, l'Union démocratique du peuple du Mali. Ni beaucoup là, ou l'Union nationale du travail du Mali. Parti voilà, c'est tout. Mais je me dis que les politiciens ou les partis qu'on voit là, genre, d'accord. Comme tu dis. Ça va. Bon, je n'y ai pas ça va boulot. Oui, tiens. Quand tu connais ça va boulot. Oui, tiens. Ça va boulot, faut dire. Maintenant, qu'on y doit que son mobile, doit que son dieu, c'est ça. Oui, tiens. Oui, tiens. Et mon c'est comme doka bonheur doka here. Voilà. D'ailleurs ko ni doka ba massa doka natija. Au exemple par exemple Balontana. Abi la fo final la. Nam. Do be pampani na ka konta do dale me klugu mo be kashila. Nam. Voilà parce que munu be kashila lu chirayi. Do munu be ka konta lu gayna di. Jenati ke retabulo ye quoi. Ko doka ele do e doka jigi donde. Nyebo chobolo. Ko ni ame do kara fama ko dodo bolo fama yal. OK. Oui. Ado ka kono al sisa. Mo ka kono. Bon ko fana. Ndi sonima. Ndi kenen di yenni. Ko ma shiso. OK. Emuna. Ni shi la woli ke. Abi ke la iba kun wa ibi janai. Ibi janai. Il reste goto la. Bon si ça. Tu crois pas de konema. Ako fama ya e joyen. Famaya normalement joyando. Emuna. Awo. Parce que avec Keila avec foi mais iba bekun. Iba bekun. Pour que il se ka barake. Ko dugu tigi dusu ba fana se ke dugu marakanya. O se ka ko. Emuna. E dusu ka bu. Ay se ka dugu mara. E dugu tigi ay figa fembe nyemgo ya yere koro di ka kun quoi. Avec Keila i ka kun. I ka kun. Comment fana manga ke dugu tigi ni ti dugu lada ni dugu tigi jogodo. E dunan dugu tigi. O te moyenne. O te moyenne. I dunan dugutigi. Wallah. Iya ote nyumaye. Ote nyumaye. Akaba ko. Aywa bismillah. Ami do nyumena. De alamsa. Maskalu kile muga ani nani samba fla le ni muga ni fla. Aywa sisan gafa jumene be bolo. Amadam ne esor la. L'essor o ye fasere ka fasiriye. Ale ko di. Ale kuma ne be faminga o di juma na to no o ye sine. Sira mo ko ganyo la je do kay ngake ganaka olu fe kre ne ala ka fa bayre la ni o yi akray ko wole ko ni blala asimima ko akaye keneka e sora ira ka foko ni wale mi ko ni kele flene ko ni jigi sigi wale yi ko ni mseka ke sababu yere ye gela mi me ankani o yi embargo yi obseka wuli choko mina e sora le kala selido alibi anabe to no fe sisa amta doa kaw olu fe no ko no la je do kay ngake ni o yi forum yi ira ka foko shogel ko kala maiga ale kon minata mali kungan ko kuma koni fo do akaw olu fe esor anabe to no kon fe alibi ayira ka fo nga finti la kaw koni dankari ke jatiga wale ke ba ma chaman koni na alini uka balo kase ka tege kon dara olu feneka alibi ani esor beto no kon fe e mi metaliga farkolo nyana jeta fanfela na mali alen tunisique nga nyokon soro sini stade du 26 mars au konnana esora ira ka fo ko 26 mars ko ni ko anyana fin kon ko be anga samata se gawla ka sabu ko famana ka tulanci kon ke akonnana esor ali hala selidu l'essor que la seli no balenko le républicain ngo segere ko tama kalaje le républicain ale fana kuma ne be asiminga invitation kon ni ka sini akara ka olu fe yinno o tamere ko ka boyno alibi yani républicain be to no fe bamanci wale ko ni kala liu kum ko nana ira ka fo anga finti la ka wi dankari ke bamanci wale ke ba chaman ko ni na mbe ka fo moko binani boyongo la hayira ka fo ko anga finti la ka tan boyongo ko ni ko olu fene nintura abamanci wale ko ni kala lila alibi yani républicain be to no fe sisa amta nyono ka olu fe na ira ka fo ko moko bisaba boyongo olu kon fure taraye yorodola bodo kum ko nana sende sini ali aramadu nga hake la hanani
barake da do ale la nyini kon ke anga nyamo ko fo sega li kon ke chuko mina wasa ni fagali wale mi kon ke le flene ñep sega soro ala chuko mina républicain ale kala sendu nouvelle horizon que la seli jume nouvelle horizon ale kuma le feminga o de ministre de la refondation ko wo kon intira ale la sumelu bubey maiga ale fe no yira ka fo ko ni wale mi kon ke le flene ko ni kon ni chide ko ni donné ikasa koni Ibrahima ikasa maiga koni da kala se chama chafanga nyamoko oluma nouvelle horizon aleka la selido ali biani nouvelle horizon meto no fa yira ka foko bamanchi walu ko na mo katimna ko sisanko chama kon meka fraka ka nyashi anga fintigila ka oluma yira ka foko tenente bene ni o bena maskalo klemwa ani kilema yira ka foko bamanchi walu do kon taraka nga fintigila ka ko ni olu segere kuna fulu ya ka foko groupe état islamique mo weda ko Daesh mo ko krenkrena la tisit ka olu fe no ko abina fo o yoro ko fole ko nin kadi bamanci wale ke baga mo ko oluye nouvelle horizon aleka la seli odo nouvelle horizon ni obla l'indicateur du nouveau angota kalaje indicateur du nouveau avec mon affaire ka odi ko accident jugu do ko kera segustra ko ninka min kera sa wuye ka mo ko fla ko ni bone andina mo ko chama ko ni ko olu jogina indicateur du nouveau alibi ana beto no fe tuberculose yo so ndia yira ka foko samba fla le ni mo ko anikele ko ale ko ni yira mo ko mina odi mo ko ba wolo vlani keme fla alini bisheki ani duru ko ayira bana ko folen ko ni yira olu de la alibi ani indicateur duru no fo beto no fe sisa amta bamako sigida duru na ko non kondana ni oye commune sangue ayira ka foko misiri do ko ni be torokoro buku ka olu fe no ni oye misiri Mohamed Nyansi ko ale kon be gata chuko mina ko donana tawla ko abe sonka datugo indicateur duru nouveau alibi ana abeto no fe yera ka foko sumalo kon be ka i sensen kana ko o benata gele ko ni ko balu ko ni gele alino ko yala ka ko ni o mla ke chukudi indicateur du renouveau aleka la serido gafe mun to l'indépendant kéré angoleje indépendant ale kuma ne me fami ka amta kalabanguro ale meri ko ni kon na wasa jelia walu olube se ka ke chugo mina o de mun konnana kalabanguro meri ko ko ni minando ko ni sa benumbe o la fogata se machimba munu ni oluwe forcé ni fon nabo ko amusaka ko folen ko ni tari jo se fa waro million kama fla ani binani na ayira ka foko ni musaka ko folen ko ni ko abela jelen ko ni bora meri yere de fait indépendant ale kala selido ali bi ani indépendant beto no fait Fondation Salif Keita ko olu koni labeno no ka plainte kon do Mamadou Awa Gassama ale koni kama ka sabu ke ay kuma min ta kanyeshi yefugo oluma alibi ani indépendant betu no kon fe yera ka foko ali anga finti la ko koni ku ka wuli ka jo koni fanga boyano na wakati mna ko sisa bambanji wale koni o kelali la nay obla ambita information kono information ale fana kuma ne be anga finti la ko ka wuli ka joka ya ka fa anga finti la ko wuli ka joko ni boyano no am wakati mna ko sisa kren na la tesit ka olu fe no ko o wale min kon be ka ke ko to ko kon be ka ta kanya shanga finti la ka olu ma sema mo ko olu fe information ale ka la selido alibi ani information beto no fe ale ayira ka fo ko asimi ngwe tale wolele no nyola jamina gana ka olu fe no kren ala akra ko awole ku ngere munde ko yala asimi ngwe ta ko yala ko akain katawa nyini ngali ko ni tengune no information mo ko olu fe aw jabi abi asimi yere de bolo o jabi tam bolo le challenge amune biele challenge rawo abi tadi challenge nam challenge ayira ka fo ko mtumbe na fama ko yogore duno ni ali kulumbe na fama ko APP Mali ni oye ko ambassadrice pour la paix au Mali o nyamado ali ayira ka fo ko embargo ni ko ni kame wakati mna ko sisa ko akoni jugwara musula ka oluma ka sabuga ka kara sababu ka musula ka chama ko ni gela ko ni ndo uka furuko ko ni na ka ayira ka fo ko na so ko ni ta fa fela na ko ay gela ba ko na se musula ka oluma challenger aleka la selido ali biani challenger beto jogon fe ale fana kuma ne me asiminga tralika akra ka olu fe no Ghana
ko yala o fana kɛmɛ ka ɲiningali kɔni tɛŋu ko yala ko Asimi bɛna taa wa ɲiningali o to min an b'o to yɔrɔ la an bɛ saluli kɛ n'o ye Asimi ko i bɛ taa wa bon a bɛna n jaabi o tɛ wa n'a taara o n'a ma taa jaabi sini an b'a di maa ni Ala sɔnna o tɛ wa e kɛ nin yare ɲamaya sɛgɛlen don dɛ bamananw ko ɲama ani tɔgɔtigi k'olu sɛgɛlen don o ye tiɲɛ ye mun na o sɛgɛlen don non ɲɛmɔgɔ e sɛgɛn dɔn parce que e jagoyalen de don i k'a bɛɛ kun a bɛ fɔ i ma a fɛn bɛɛ bɛ k'i la i b'a kun o ye ɲɛmaya yɛrɛ n'a taabolo ye bon tɔgɔtigi e fɛnɛ t'i yɛrɛ bolo bilen fɛn dɔ bɛ hali n'a ka di ye k'a kɛ i tɛ se k'a kɛ et puis ko ti kɛ ko fitini de ko fitini mɔgɔw b'u da ko fitini o bɛ cari e kɛ ɲare en 1991 a sɔrɔ i ka dɔgɔ ni tun bɛ yen bamanankan don 1991 mars 24 mars 91 24 mars 91 a sɔrɔ a ka kalan ni jamana na nous étions les acteurs d'après Bagui a ma fɔ ne yɛrɛ a kɛra na an kɛra la n y'a kɛbaga ye a y'a ye an y'a kɛbaga ye e tɛ bamanankan mɛn an y'a ye o kɔrɔ ye an sigilen don k'a lajɛ a y'a sɔrɔ an yɛrɛ tun b'a la aw yɛrɛ tun bɛ activité la a y'a sɔrɔ an tɛ école ye a y'a sɔrɔ an bɛ école ya la donc gazi sera aw la et puis an ka école yɛrɛ bɛ sugu caman cɛ la gazi ci yɔrɔ min na ina i di ina dɔn an bɛ ina dɔn ina ni Gabriel dɔn caman cɛ dɔn ina ni Pɔnkɔrɔ parce que o waatini e ɲɛ bɛ Dabanani boulevard du peuple la o sira ni tɛ sira ta ka segin de mobile bɛ taa mobile bɛ segin a y'a sɔrɔ Bamakɔ bɛɛ n'i b'a fɛ ka taa Bako ka bɔ Ba kɔfɛ ka na du kɔnɔ pont kelen don sinon sira wɛrɛ tɛ fo n'i ye nɔɔni kɛ u ye kurun ta wa donc écoleden a y'a sɔrɔ écoleden fan kelen bɛ kulu sanfɛ Elisabeth la a sɔrɔ kulu sanfɛ 24 mars parce que 21, 22, 23 ne ko écoleden murutira écoleden donna dugu kɔnɔ k'a kɛ marche barricade 4 sadasiw bɔra k'u kunbɛn donc karala ɲɔgɔn na saya bɔra la joli bɔnna mɔgɔ murutila le ko cayara bɔra écoleden na association fila mun tun bɛ o donna la baarakɛlaw donna la musow donna la donc sisan kɔni a kɛra birisika ɲami ye mais mun kɛra 24 yɛrɛ 24 yɛrɛ de ko bɛɛ daminɛ na parce que 24 mun de kɛra koba 5 de kɛra 24 a koba fɔlɔ a y'a sɔrɔ Musa yɛrɛ ka parti o de ye UDPM Union démocratique du peuple malien a y'a sɔrɔ Mali kunna kulu ma ca dɛ démocratie dani kulu cayara parti cayara mun cayara non Musa ka waati kulu bɛɛ ye kelen UDPM o ye aw bali kun n'a bɛ parti la UDPM Union démocratique du peuple malien n'i b'a fɛ ka politique b'o kɛ la démocratie au sein du parti n'i ye denmisɛn ye i bɛ INGM la Union nationale des jeunes du Mali kulu wɛrɛ t'i ma n'i ye baarakɛla la i bɛ INTM la Union nationale des kulu wɛrɛ t'i ma n'i ye muso ye i bɛ INFM la Union nationale des femmes du Mali a banna n'o taara dɔrɔn i bɛ faso contre la donc i b'a dɔn mun bɛ k'i la a ka kan ka kɛ ten de sisan a ka kan ka kɛ ten an bɛ segin ko wa donc o waati o de bɛ mais k'a to nin bɛ mɔgɔw de murutira dɔw faral'u kan k'a fɔ an tɛ sɔn fanga tuguni an tɔɲɔna maintenant parti yɛrɛ a kunkoloba secrétaire politique parce que ale de bɛ fɛn bɛɛ kɛ parti la ale de ko comme ko cɛra joli bɔnna fanga kosɔn ko Musa ne bɛ bɔ parti la n bɛ bɔ i ka fanga fan bɛɛ la tous les instances du parti ko n bɛ bɔ a la n bɛ n bolo c'est parce que ko bɛ taa cogo min na n m'o faamu donc ale ko ale démissionne donc o de ye kogo pɛrɛn fɔlɔ Musa ka fanga na tiɲɛ yɛrɛ la o y'a faamu o dɔn kelen musow ko saya cara an den cara fo an tɛ jɛnɔ ye an den ka bɔ da k'a fɔ an tɛ sɔn an ka hakɛ ɲini Abu Marifa ci la k'u fa su cara ko an yɛrɛ bɛ taa fanga fɛ ka taa fɔ kuluba k'a fɔ Musa ye cɛ fanga bila sisan parce que sisan kɔni e bɛ mun fɔ o cara donc mun de kɛra musow de ye Bo Gabriel Touré da la ka ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ yɛlɛ kuluba u senna ka taa fɔ Musa fɛ ministère de la défense yɔrɔ min na i b'o dɔn donc o dak sadasiw kun bɛ yɔrɔ la ka mugu ci ka fɛn ci donc musow ye donc musow diminen ko musow dɔw ye u langolon bɔ ka fanga danga ka Musa danga o ma ɲi dɛ bon a sabanan mun de kɛra baarakɛlaw ani société civile mun ye ɲɔgɔn ye u k'o kɛ association au coordination de mode ko bɛ taa cogo min na an yɛrɛ tɛ fanga ko yɛrɛ la tuguni fanga yɛrɛ de ka taa
démission du gouvernement, démission du Parlement, démission du président de la République. Et pour qu'à fanga trop, à trop barakela kulu dron rien de moins donc tant que Moussa n'a que gouvernement de bé on est tabara la tuni. On tape ko bané. Baradjora. Ah ko do wa bané. O jamana blale kalta. O jamana blale. Ko de no kera ko ni. Ah. Ika nga bla ka sura magela ere. Bon mun mo de beliba. Moussa mabi. Moussa be fanga la télévision ba tokola. Ale de Moussa. O télé kele na o journal 20h. Mo mo yi ñewon ci ka ta bourse travail la. Ka fo Moussa fanga bla. Ni ma fanga bla andi barake. Aba Moussa andi barake. Uyo de bo journal. Moussa mun ko buta sanfé. Fo galtira. Uyo marsi bo. Warte mo bo. O te me bo watini. Aso Moussa be. Ah do Moussa be fanga. Ko do fanga bani. Ko dia. Aho. Ni warte me courage ni jaw jagela soro ko bo. Ko le ko bani. O ko bani. Bada. Ne ari kuma ne ko ngala ke hina mogere ha sai tura amtu zigilen do terazu ka ko ye ko fuka bana ango baje ba ko edim seza ko bi danyo ma ko fanga banto ni de sinya ka tamashi ni ke Musa fanga bana se sitala ango je da ko mi fama fa mi da kunya kelen fo na kala yoro wa da ko fama binto fanga te ango ko na ko mum be ke sisa ni fanga be ni bi kewa atike fiu ango atike ko Moussa Benila, Moussa be fangana, fangama bi, ka pou télé là, vis-à-vis, aba Moussa, démission. Bah c'est yo foin. So M5 takera, olu ka fait bege ka ibe ka to akute botel akute bo ortem na. Voilà. Donc au Kélin, au dugu se je munde kera. C'est dans ce qu'on a ko bo jangoni dalina. Bevil de Moussa Kélin ko so. Donc démission ya awo barakele ya yogo ko muso ya yingi yanga la torangada frosu alada kuma ya fam fanga bana o chukure arrêtez nous fembe la sababu donc fanga d'Afrique la o chukure donc mun kera 24 nimbe kera nin dongelena 24 mars nimbe kero degena donc au 25 c'est dans ce nyongoye donc au choufe chou ani fajirije utara musamne musa fanga banfle choko fleni donc fango fond le 24 mars ngo vendredi noir mais 24 était plus important que le vendredi noir parce que comme mon kera plus de que sababu ka so fanga ya bina voilà donc on le nombolo ka foye comme ma kinyana akera nyina an retumbe an do barake nga mba foyi ni che merci kambe